Aujourd'hui, c'était une convocation, une audition. On a beaucoup échangé. J'ai donné mon point de vue. Comme j'ai dit, mes points de vue sont connus de tous, sont clairs, parce que j'ai tout le temps parlé sur les différentes radios, j'ai tout le temps parlé sur les différentes télévisions. J'ai dit ce que nous nous disons entre nous, c'est ce que nous disons sur les radios, sur les télévisions. Ce que nous faisons ne sont pas cachés. Donc aujourd'hui, comme j'ai dit, on me dit que quelqu'un a pensé que ce que j'ai mis sur les réseaux était une incitation à une révolution, était une incitation à une insurrection, était une incitation à un soulèvement, était une incitation à un coup d'État. Comme j'ai dit, je doute vraiment, sincèrement, si la personne comprend français. Et j'invite la personne, on ne m'a pas dit qui c'est, je n'ai pas besoin de savoir qui c'est, je ne cherche pas à savoir, mais j'invite la personne éventuellement à retourner à l'école, aller apprendre à lire et à comprendre le français. Est-ce désormais une affaire classée? Oui, en Bamara. Est-ce désormais une affaire classée? Il appartient à ceux qui m'ont convoqué aujourd'hui de bien analyser ce que j'ai dit, de bien analyser ce qui a été consigné dans le PV d'audition et de donner la suite appropriée à ce qui a été dit. Nous nous tenons prêts, nous nous tenons disponibles à la disposition de la justice malienne pour apporter des précisions, pour apporter des explications aux besoins. Nous savons que le combat que nous menons est un combat juste. Nous savons que le combat que nous menons est un combat noble. Rien ne va nous dévier sur ce chemin, qui est le seul chemin qui va amener le peuple malien vers une sortie définitive de crise. Nous voulons la vraie démocratie dans ce pays. Nous voulons le bonheur pour les Maliens. Nous n'allons jamais nous décourager sur ce chemin. Nous travaillons jour et nuit, sans relâche. Nous voulons continuer sur ce chemin. Et avec l'aide de Dieu, les Maliens qui étaient encore sceptiques, les Maliens qui se posaient encore la question, où se trouve la voie, où se trouve la solution. Je pense que désormais, personne ne doute qu'aujourd'hui, seule la Ligue démocratique pour le changement est la solution pour tous les Maliens. Quand tu dis ton ordinateur, c'est dangereux quoi. Anga folie be an lajɛbaga ni an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ni wagati la k'a fɔ kunu u ye ci bila ma ko kan 1 na ko bataki bɛ yen kunnafoni bɛ yen min b'an kun kan k'a fɔ k'an ka na an ka n'o jaabi kunu u ma ɲɛfɔli wɛrɛ k'an ye an nana sɔgɔmada in na nin y'an heure 7 ɲɔgɔnna ye an bɛ gendarmerie cour kɔnɔna la an n'u bɛ masala la an n'u bɛ baro la min fɔra an ye sɔgɔmada in na ko commune 5 procureur o ye bataki bila ka na gendarmerie la k'a fɔ an ye kumakan min bila bɔlɔlɔ sanfɛ k'a fɔ ko degun bɛ maliyɛnw kan k'a fɔ ko tɔɔrɔ bɛ maliyɛnw kan ko maa sɔrɔla jamana in kɔnɔ min y'o faamuya k'a fɔ ko o kɔrɔ ko maliyɛnw ka wuli ka fanga d'Afrique kɛ ko maa sɔrɔla jamana kɔnɔ mun y'o faamuya k'a fɔ ko maliyɛnw ka wuli ka ɲagami don jamana kɔnɔ ko maa sɔrɔla jamana kɔnɔ min y'o faamuya ko maliyɛnw yɛrɛ dama ka wuli k'u kɛ ɲɔgɔn kan ne y'a f'u ye ko kuma in fɔra nanzarakan de la n'a tigi bɛ nanzarakan mɛn u k'o ɲɛfɔ n ye walima n'o y'a sɔrɔ a ba yɛlɛmala ye kan dɔ de la a ba yɛlɛmala ye cogo min na u k'o ɲɛfɔ n ye comme ça n k'a faamuya n'o y'a sɔrɔ a fɔra a ye a fɔ cogo ma
ngo mbe ni wakati na amba bisiya kosebe ka fona tigi be to ka me atigi ka to ka mele ama yoro jansoro aka to ka mele ama sinsin aka to ka famiali to ka jedo ango otebashi na manya anwelela ka fo ko famia masoro ambe se ka famia midi ambe no fai anya fo kabi anye finimbla ka na politiki bunakunga anga wuli ka jo a bela jelende kera mali on be se ka lafia tugo mina anga wuli ka jo a bela jelende kera basigi be se kana jamana kono tugo mina anga wuli ka jo a bela jelende kera ben client badenya be se ka sinsi jamana kono tugo mina ngo ote ko croyant anga tabolo la ka foko degume malion ka ka fo ame fe o degun ka wuli ka bo malion ka ngo ote ko croyant anga tabolo la ka fo anye gelea munu jamana kono ka fo no yuruku e ka fo no bingali ka fo no dungo juguye ka fo no kongo ni minoga be maliona ka fo ko fagali jugu be jamana kono ka fo anga wuli ka jo nyeshilendo ambe se ka fere soro nunu bela chugo mina kelengeli donc anye kuma ka min fo kuma kan kurate anye kuma ka min fo ka fo malien be deguna ambe fe ka degun taka bo uka anga wuli ka jodi anga kuma kando we nyini ngalike ko ambe fe ko degun taka bo malien ka tugo jumena ango anye solution munu proposer malien anga café d'obé na be fo ma ko projet de société anga café d'obé na be fo ma ko programme de gouvernance na nyanda dolu la ko lu fese campagne présidentielle au ratula mu katolu laje en kele no ka fin proposer malien wi o chamambo kono ina fo sisa anga programme de anga projet de société là ango symbole bere do bambolo tloma dama do bambolo en sigile no minka ka fo ambe barakenu ni oye éducation kalan ni oye yiriwa économie ni oye sene no ye ben jamana kono ni oye malien munu sigile no kenema olu be se ka toboto chomina ni oye ani jamana woro ni nyokoche anya fo ambe barake nini nini am barake chugo o mi anga programme de gouvernance anko ante se ka jena chuga shila jamana kono yurugu ka fanga soro jamana kono yurugu ka ke jamana tabulu ngama soma jamana kono jamana dendo ka ke denkerefe jamana kono jamana dendo ka ke bolo ko fe mawe ngante se ka soma jamana ye am bela jelende tay jamana ye am bela jelende je am penyi yorobe jamana ina o de yato anko fantani sete mami jigiyate mami ambe wuli kan joko nyi yoro nyini kadama o de yato anko malien de sebato munu kono gwale no bi bingali be munu kampi saya be munu ka soda la bi anko wuli ka joy wulu be se ka lafia tuko mina donc afo anye kuma mi fo faso jokuma dedu anye kuma mi fo faso basigile kuma dedu anye kuma mi fo faranga kuma dedu e abe se ka to gele akonna la tuko di ka fa abe farangonga abe se ka to gele akonna la tuko di ka fo ko nyeta beke donc anye kuma mi fo ni mami ya mine kuma juguye abse ka ke ima famia ni mami ya mine kuma juguye abse ka ke ita ye tuguye ita e ban oh tugu ni ban ma seto la ka fo malien ka bi ancien dona ni politique ko ina anye wuli ka jo munu ke amadugo machila ama ko shike dugola ama ko shike ko dabrile ka fo fanga jaso o hamina be dola Ligue démocratique pour le changement qu'on a là au tanga mai ka fo fanga d'Afrique o hamina be dola Ligue démocratique pour le changement là ye galonda tila on dalendo ala ka fo haklina mumba on abi ama haklina chuen anya haklina ta malion de ko an wulila ka suma u ye min fanye ambe ka barake no di ni ebe ka barake ni malion haklina e ebe se ka fo chugo mena kebe kota kulu segere mim ta ke degun koye olu ma ka sigidala
Donc, k'a fɔ halisa maliyɛnw ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen Ligue démocratique pour le changement a ka wuli ka jɔ kunu ani bi ani sini faso jɔ de don faso baara de don kunu ani bi ani sini bɛn de don yiriwa de don fasodenw bɛɛ lajɛlen donc k'a fɔ a ye n'a bɔra yan aw t'o fɔ a ka sigidaw la n'a bɔra yan aw t'o fɔ a somaaw ye k'a fɔ ko jigiya kɛlɛ min bɛ Mali ye bi maa minnu tun bɛ ka sigasiga maa minnu tun bɛ ka hakili filan filan ta jigiya kɛlɛ min b'a ye bi min bɛ se ka jamana in fara ɲɔgɔn kan min bɛ se ka jamana in bɔ nɔgɔ la min bɛ se ka jamana in yiriwa min b'a to an ni jamana wɛrɛw bɛ kolonso ɲɔgɔn na an ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ o ye Ligue démocratique pour le changement ye. Général. An bɛ ci bila bɛɛ lajɛlen ma an bɛ ci bila bɛɛ lajɛlen ma jamana in jamanadenw de ta don jamana in a bɛ kɛ jamanadenw de ta ye jamana in ni jamanadenw y'a bila yɔrɔ min na o de don donc k'a fɔ bɛɛ ye bɛɛ lajɛlen i mɔgɔ si kan'i jigila tigɛ jamana in na mɔgɔ si kana fɔ ko jamana ko in a tɛ ɲɛnabɔ tugun Ligue démocratique pour le changement bɛ yan ka don a bɛɛ lajɛlen jigi kɔrɔ. Ok, mon général. Yala ko in. Merci. Ni weleli tɛmɛnen kɔfɛ an bɛna continuer na n balimakɛ anw kɛlen don ka ko min ju tigɛ an kɛlen don ka wuli kajɔ min kɛ k'a ɲɛsin an ka jamana ma an b'an ta k'a la hɛrɛ ni baden kɔnɔna la an denw b'a ta k'a la hɛrɛ ni baden kɔnɔna la jamana jɔ de don k'a fɔ an bɛ ka fɛn ɲini an yɛrɛ o tɛ an kɛlen don ka ko min ju tigɛ an bɛ fɛ Mali ka taa o sira ɲuman de fɛ kudayi fo an bɛ ɲɛbɔ jamana minnu fɛ bi olu ka ɲɛbɔ anw fɛ anw ka laɲini tɛ k'a fɔ anw yɛrɛ ka hɛrɛ dɔ sɔrɔ nin baara in kɔnɔna la donc nin baara in anw b'a kɛ fo n'an dɛsɛra don min na nin baara in n'an dɛsɛra o b'a sɔrɔ an ye mɔnɛ bɔ o b'a sɔrɔ an ye dɔgɔninw sɔrɔ an ye denw sɔrɔ an ye maaw sɔrɔ minnu fana nin hakilina in k'a ta k'a k'u ta ye jamana jɔ tile kelen baara tɛ Mali ma daminɛ bi Mali daminɛna san 100 yirika Mali jɔli daminɛna a bɛ san 1000 ni kɔ bɔ donc minnu tɛmɛna an kɔ fo bi n'u ye baara ɲuman min kɛ an bɛ k'o ta k'o fara an yɛrɛ ka hakilina ɲumanw kan an ka miirina ɲumanw kan ka baara kɛ n'o an tɛ salaya la a tɛ bila ni an sɛgɛnna don min na an b'a kun di maaw ma an dalen don a la maa minnu bɛ na nin baara kelen kɛ jamana jɔli la jamana jɔli ye don o don baara de i bɛ se k'a fɔ Monsieur Koulibaly. Bonsoir. Qu'est-ce qu'on vous reprochait après cette audience? Bon, disons, après l'étude que j'ai fait sur... Ok, TV5, s'il vous plaît. Voilà, il faut je comprends. Qu'est-ce qu'on vous reproche? Disons, après mon tweet, qui dénonçait la souffrance du peuple malien, qui dénonçait la mauvaise gouvernance, qui dénonçait en fait la situation générale du pays, on m'a expliqué à travers une correspondance du procureur de la commune C qu'il y a eu quelqu'un qui a pensé et qui a compris que ce tweet était une incitation à une insurrection, que ce tweet était une incitation à une révolution, que ce tweet était une incitation à un soulèvement, que ce tweet était une incitation à un coup d'État. Alors, on s'est bien posé la question si la personne, puisqu'on a écrit le tweet en français, si la personne comprend très bien français. Et ceci dit, ce que nous avons mis sur le net est tout simplement le reflet de la situation actuelle, est tout simplement une photographie à un instant T de l'aspiration profonde du peuple malien. Donc nous nous disons, nous en tant qu'hommes politiques, nous nous faisons le devoir de ressortir toutes les vérités qui existent actuellement dans le pays. Nous ne sommes pas d'accord avec la pensée unique, nous ne sommes pas d'accord avec de dire, cacher les vérités et penser que cela va constituer une solution. Cela n'est pas une solution. Même les vérités les plus difficiles, même les vérités que les gens, les uns et les autres, ne veulent pas entendre, on veut faire éclater ces vérités. Et aujourd'hui, la vérité est que les Maliens souffrent. La vérité est qu'il faut qu'on propose une autre solution. Et nous, au niveau de la Ligue démocratique pour le changement, nous voulons mettre fin à la corruption, nous voulons mettre fin à la gabégie, au clientélisme, au népotisme.
Et c'est ça, sur ça que nous travaillons. Et toute notre action s'inscrit dans cette logique. Bien évidemment, nous sommes respectueux des lois de la République, nous sommes respectueux de la Constitution, nous savons que le peuple est avec nous. Donc on ne voit pas pourquoi on va essayer de passer à côté des lois de la République pour essayer d'apporter des solutions. Nous sommes confiants que l'aspiration profonde de la nation doit avoir une réponse appropriée et aujourd'hui c'est nous qui proposons des vraies solutions. Après l'audience, quelle sera la suite? Nous nous tenons à la disposition de la justice malienne, donc faisons confiance à la justice malienne, absolument confiance à la justice malienne. Et après l'audition de ce matin, je pense qu'avec les explications que j'ai données, je pense que tout le monde comprendra aisément que les intentions qui avaient été prêtées à cette suite sont loin d'être les intentions et l'esprit et même la lettre de ce que nous avons écrit. Et je pense qu'avec ces explications, les esprits seront apaisés et qu'on va passer une autre phase parce qu'on a besoin de chaque seconde maintenant de toute notre énergie pour faire face aux problèmes que nous avons et non aller dans autre chose. Vous étiez un haut gradé de l'armée malienne et une réaction après les attaques de Bikessi et de Mondo? On aurait aimé ne pas se situer dans cette situation. Nous ne pouvons que déplorer et condamner ces attaques. Et bien évidemment, nous travaillons au quotidien pour essayer d'aider les forces armées maliennes et de sécurité. Et ces forces font un travail formidable, mais malheureusement, comme je l'ai dit, au niveau où ces forces doivent être accompagnées, cet accompagnement ne suit pas. Et c'est ça qui nous désole aujourd'hui. Merci, monsieur. Merci. Moi j'ai là. Hein?